yɛrɛ ma foyi faamuya papa ye ninnu fan kelen bɛɛ bɛ ka sa ta cɛ ni ma dɔn dɛ aw bɛ ka toli kɔkɛ i bɛ kuma la yan n ka papa ninnu filɛ kɛ u fan kelenw de b'i toli n'u yɛrɛ e ma ye hali o dun ka ye kelen min bɛ a fan kelen bɛɛ kun tiɲɛnen don e kɔni b'a dɔn o ye diyagoya de ye ka da kan ji tɛ yan nɔ san kelen min nana o de bɛ k'an sutura dɔɔnin o fana ye tiɲɛ n'o tɛ ne yɛrɛ kamana ganna papa ye denni don nka a bɛɛ b'a la ka sa kɔkɛ ne yɛrɛ magoba de bɛ e la a ka di yan a ka di i dɔgɔkɛ Zɛyidu ka ko de don Zɛyidu ye mun kɛ kana kɔrɔtɔ ma Fatumata denmuso min nana ka bɔ duguba kɔnɔ awɔ tile filani na ɲa b'a la don ka bɔ la Zɛyidu nɔfɛ yan minɛ voilà Zɛyidu ni o ka bɛn u tɛ bɛn hali dɔɔni sanga ni wagati Zɛyidu ni dennin bɛ mankan na ne dun ɲɛ bɛ fɛn dɔ la kɔkɛ o y'an ka hɛrɛ ye dɛ o ye hɛrɛba de ye ka ɲɛsin Zɛyidu ma sabula a mɛnna an bolo an ye den in ladon an sogo n'an golo cɛ n'an ɲɛ bɛ musolaw nɔfɛ a ka kan an k'o ko ɲɛɲini n bɛna min f'i ɲɛna Zɛyidu ka furuku a n'a ka funufunu waati ko de don Zɛyidu bɛ lahalaya min kɔnɔ nin waati in na a b'o ko de kɛ k'a sababu kɛ denmisɛnnin don fɔlɔ a b'a mɛn ko cɛ nka a t'a dɔn cɛ yɛrɛ ye min ye wa a b'a mɛn mɔgɔw da de ko muso nka muso ye min ye a t'a dɔn hakilina min bɛ e la i b'a fɛ Zɛyidu k'o waleya a t'o ɲɛdɔn fɔlɔ nka n'a y'a ɲɛdɔn a yɛrɛ ye don min na a bɛ nin minɛn in bila ka maakɔrɔ minɛn ta ne hakili la e bɛna kuma dɔ de fɔ ne ye min ye kamanaganko kuma ye nin tɛ kamanagan ye o e ɲɛ bɛ min na Zɛyidu bɛna o ye nka a tɛ se k'a ye bi de kɔkɛ a ka kan i ka Zɛyidu lasigi i ka cɛya kuma f'a ye denmisɛnnin min don a bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔni ne bɛna i ɲininka o yala e delila ka Zɛyidu wele don kelen jumɛn na k'a ka taa dɔgɔ ɲini kungo kɔnɔ ka na d'i ma ne ma deli k'a bila dɔgɔ ɲini na a tɛ taa dɔgɔ ɲini ka na wa kosɛbɛ e delila k'a wele k'a ka taa ji ɲini ko jiko gɛlɛya bɛ yen wa yarɔ a bɛ taa ji ɲini a yɛrɛ ye ka na o ye kalan dɔ de ye o a kalanna olu la o k'a sɔrɔ e t'a kalama mɔgɔ bɛ kalan dɔɔni de a bɛɛ tɛ se k'a fɔ a ye don kelen ni maakɔrɔba mina ta k'a di denmisɛnnin ma ni min farati a bɛ bɔ ka bɛn a bolo o cogoya kelen na n'i sini kan fɔ denmisɛnnin ye i b'a hakilina ɲagami de ne o tɛ a tɛna na se ka foyi faamuya i ka kumaw na o de la n k'i ka taga dɔɔni n'i ka kuma mɛn kɔkɛ ayiwa ne kɔni ɲɛ bɛ denmuso in na cogo min na denmuso in ye Zɛyidu ta ye donc i yɛrɛ bɛ buramuso ɲini de la sisan kana ɲinɛ dɛ i kansɛnimuso de don e bɛ k'a bɛɛ ɲagami ne bɛ taga so mange mɔni dɔ bɛ yɔrɔ in na i b'ale bɔ n'an ye tilela dun an k'o dun awɔ denmuso in ye denmuso ladamu ye dɛ muso fana ni muso ka ko dɔ lajɛ i bɛ sɔn ka ɲɛngoya bange o la o denmuso ye ladamu ye dɛ Zɛyidu ma kɛ e den ye sa wa a ka kan k'o ɲini a ye ala muso fana u bɛ perese ko bɛɛ lajɛlen de ma
e fana dɛsɛra sa kɛ. Qualquer kelen yan. Awɔ, kini kan. Sunkalo Namba ne taara duguba kɔnɔ i bɛ hakili to yɛrɛ n'Ala sɔnna ma. denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ i bɛ hakili to danbe kɔrɔw la N'Ala sɔnna ma. hadamaden i tɔgɔ de bɛ ɲɛfɛ a bɛ kɔfɛ O ye tiɲɛ. ne taara duguba kɔnɔ danaya min dalen kan i jija i k'a minɛ fa jama mana jɛ ka mɔgɔ bila ɲɛfɛ o ye danaya de ye ka n'o danaya tiɲɛ O ye tiɲɛ. i y'a faamu N y'a faamuya ba. an mago bɛ min na o y'o ye Baasi tɛ ban. N ye nin bɛɛ lajɛlen faamuya. o diyara n ye N fana bɛ mun ɲini a fɛ. A ye dugawu kɛ. an bɛ dugawu kɛ N'Ala sɔnna ma. I y'a fɔ cogo o cogo. kosɛbɛ N bɛ taa ci in kɛ a kɛcogo la. kosɛbɛ I n'a fɔ a ka di jama ye cogo min na. n'Ala sɔnna sunkalo denmisɛnya bila kɛ kojugu a b'e ka maakɔrɔbaya tiɲɛ O ye tiɲɛ. i y'a faamu N y'a faamuya. e bilala ci min na bɛɛ t'o sɔrɔ wa ne y'a bilalen kan danaya de y'a bila e la wa i bɛ jija k'a minɛ fa N diyara n ye. Ba n'Ala sɔnna ma. n'Ala sɔnna N bɛna kɛ ka ɲɛ. o bɛ diya n ye Aw ka dugawu kɛ dɔrɔn. an bɛ dugawu la N'Ala sɔnna ma. taa ko ɲuman se ko ɲuman ala ka segin ni ɲuman ye Amina. ka n'an fana ɲuman sɔrɔ ye Amina. N'a y'o dugawu bɛɛ lajɛlen ma. amina N bɛ nɔgɔ in fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ. n'Ala sɔnna a bisimila Sunkalo. Somɔgɔw. An bara. N kɔrɔ. An tile. Sunkalo. Ayidi, Ɔ an baasi la. baasi foyi tɛ yen. Haba. An bara. Cɛ i bɛ tagama na tile kɔrɔ dɛ. Awɔ. A ka di kɔnɔ. Awɔ n bɔra ɲɛfɛla in na. Awɔ. N tɛmɛtɔla ɲɛbɔ la. O ka ɲi. I ka nin nɔgɔ in n tolila dɛ. Awɔ. N b'a la ka a yuguba sa. Jiko dɛsɛ bɛ anw na. Tiɲɛ yɛrɛ la. Ni san mana funfun don min na o tɛna kɛ don wɛrɛ anw bolo sa. Ala a bɛ ka nakɔ yɛrɛ fɛngɛ. Awɔ. Tiga in bɛɛ kun sara ka ban yɛrɛ. Ne kɔni jigi foyi tɛ nin kan hali papaye ninnu bɛ baga sa. Sabula minnu mɔna tan o caman de tolila. Ni degun fila b'anw kan bi o na kɛ jiko ye. Baɲini kun ko ne ka tila ka tɛmɛ e fɛ yan nɔ. Awɔ. Sabula o don o an ye ɲɔgɔn ye kɛ. An ye bɛnkan dɔ sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ. Ne fa ka yamaruya dilen i ka taa duguba kɔnɔ ka taa an ka jiko kuma kɛ. Bɛnkan kɔnɔna na an ye turumanyɔ dɔ fara ɲɔgɔn kan. Sabula taama tɛ se ka kɛ bololankolo. Donc o musaka ne bɛ so i ka tila ka tɛmɛ so n k'a d'i ma i k'i labɛn taali fɛ. I y'a faamuya. N ye nin faamuya. Wa a diyara n ye kojugu. A ye danaya mun ta ka d'an kan ni Ala sɔnna ma n bɛna minɛ fa. I mana taa duguba kɔnɔ i janto i yɛrɛ la dɛ. Sabula n'i y'a ye e kelen pewu sugantira ka bɔ dugu cɛmisɛnninw fɛ e de ye duguba kɛ wa i bɛ duguba dɔn. Kana na t'i ta kɛ babajire ta si ye dɛ. Kana ni misiw ye k'a ka taa misiw feere i y'a faamuya b'a la. Babajire ye misiw feere dɔrɔmɛ kelen ma segin so. A y'a bɛɛ tan ka yɛrɛ kɛ Bamakɔ. Nka ni e sera ka nin jiko ɲɛnabɔ e tɔgɔ tɛna na bɔ nin dugu in kɔnɔ bilen yanni diɲɛ wulidon kɛ. Sabula jiko gɛlɛya min ye anw sɔrɔ salon ni ɲɛna nin na kɛ dalen ye k'a da anw mɔdenw tulo la nka jɔn de y'a gɛlɛya in wuli ko donc i tɔgɔ na fɔ tuma bɛɛ i tɔgɔ na fɔ hɛrɛ mana miiri dugu in na don o don
dugudenw mana miiri n'u ka ji sɔrɔ ye don o don a dɔw bɛɛ hakili bɛ jigin i la i y'a faamuya. n'ala sɔnna ma a tɛna kɛ babajire ta ɲɔgɔnna ye ne ma fili n danbe ma koyi. o diyara n ye. ni n taara n taakun ye ci mun ye n b'o ɲɛnabɔ wa n b'a kɛ i n'a fɔ a ka d'aw ye cogo min na. ni ala sɔnna ma o de y'a to dugu in maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'i sugandi i cɛ man ɲi ni tɔw ye i tɛ hɔrɔn ye ka tɛmɛ u kan wa i ma jan ni u ye i ma bon n'u ye nka i bɛ min dɔn i b'o de dɔn wa i ka ɲi ka o de kɛ fo a ka wasa sabula i duguden ye hɔrɔnya la ni e mɔgɔ min sugandira dugu kɔnɔ hɔrɔndenw ɲɛ la ko karisa nin kɛ i nin bɛ to a da de fɛ ni o tɛ o kelen ni o bɛ kɛ. ni ala sɔnna ma danaya n bɛna fa. o diyara n ye. n bɛ danaya minɛ fa. o diyara n ye. nin diyara n ye kojugu. ayiwa. i ni baraji. ayiwa. ni n taara so sisan n bɛna n labɛn. awɔ. n b'i sɔrɔ i ka yɔrɔ la. baasi foyi t'a la n'i yɛrɛ tilala nin yugubali la parce que n tɛna caman juguba n t'a dɔn ala bɛna sɔn sanji la wa a bɛna kɛ dɔ in si ye wa maa t'a dɔn donc n bɛna dɔɔni kɔrɔkɔri dɔrɔn k'a to ten. n'ala sɔnna ma nata ye n b'a dɔn a tɛna kɛ salon samiyaji si ye. ayiwa a bɛ boli. baasi tɛ. awɔ. n bɛna fɔlɔ. ɲɛma n bɛna i bila ɲɛnafin na sabula dugu ci de bɛ n bolo i n'a fɔ i yɛrɛ b'a kalama cogo min na n yɛrɛ tun hakili la n ko n bɛna waatinin kɛ yan nka sɔgɔmada in na ba ne ko n ma ko sini sɔgɔma n ka gɛlɛya bɛ se ka taa cogo min na i b'a dɔn dugu kun ka go o ka gɛlɛn n'an fila bɛɛ ye ka kow ye nka a ka di i ka dugawu kɛ n ye cogo min na n ɲuman bɛ se ka taa ka na. Sunkalo o tɛ baasi ye o ye ala tanu koba de ye ni dugu maakɔrɔw bɛɛ jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka e de ta o ye ala tanu koba de ye sabula denmisɛn bɛɛ ka laɲini de ye nin ye dugu danaya ka da i kan ɲɛngoya tɛ an b'i dɛmɛ an seko bɛɛ lajɛlen la nin ko in na walasa ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na bamananw ko tɛ u ka bamanankan na ko n'i ye misi fagalen bilakoro dunɔ ye ko a kama tɛ a kɔmaw jigiya de ko don kurun kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ sago ye ba tigɛ ko ɲuman ye komi i bɛ duguba in yɛrɛ dɔ ka ban n b'a dɔn i na se i ka kow kɛcogoya la an bɛ dugawu don i ye i k'i hakili to i yɛrɛ la dɛ parce que duguba kɔnɔ maaw u tɛ malo maa ma wa u tɛ kaba maa ma nka fɛn bɛ n bolo n'o d'i ma i n'i yɛrɛ kɔlɔsi n'o ye an ka taa so. baasi tɛ. ayiwa. Zayidu ne ko e ni kɔrɔkɛ kumana. awɔ an kumana a ko ne ma ko maakɔrɔ bɛnn'a kan ko sunkalo ka taalen sini sɔgɔma ye. a y'o dɔrɔn de f'i ye. awɔ a y'o dɔrɔn de fɔ ne ɲɛna. a ma kuma wɛrɛ foyi f'e ye. ayi o ma ci wɛrɛ tɛmɛ yan. i kɔrɔ kɔni i ma n'i ka ci fa ye cogo o cogo a t'a lase. yanni an ka taa ɲɛfɛ e ni ne yɛrɛ bɛ kɛlɛ la o. o ye kɛlɛ mɔdɛli jumɛn ye. i y'i kunkolo digi hali k'a yira ne la k'a fɔ k'i kunkolo digira. fa kana cɛsi fɔ ka cɛ kɛnɛya. aya yafa ma fili ka baara don. Zaid kunkolo filɛ. tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i kunkolo ɲɛna dɛ a ye labɛnna sa a ka di cɛ bɛɛ a muso ka labɛn nin cogo in na. e y'o hakili sɔrɔ i kɔrɔ depuis dugu jɛra n bɛ munumunu salon n'a da la ala ma fɔ ko n kunkolo ɲana. e kan ka kunkolo yira min na n'e ma taa yira o la f'i taara yira maa la maa min ni hali n'u y'a fɔ k'a ɲɛna n'o t'i nafa a jo b'i la kɛ. ne ko i ni Famata denmuso famara. ayi
e do ngal gamna Denmuso ladamunen de don tu min fi ɲɛna sira duguba kɔnɔ mɔgɔ ninnu ye u ka tekun wa u fɛrɛ ka bon o duguba kɔnɔ mɔgɔ dɛ o de bɛna hɛrɛba de lana ne kɔni bɛ min dɔn i bɛ ka taa ni nin ka ko ye girin na cogo min a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na e ye denmisɛnnin ye fɛn dɔw bɛ yen e tɛ se k'olu dɔn ne ma ban ka denmisɛnninya ma o de kama n tɛ fɛ k'an bila ko la komi ye maakɔrɔbaw ka ko ye sunkalo ka nin taali a bɛna kɛ kunnawoloba de sunkalo ma ne tun ye se ne yɛrɛ de tun bɛ fɛ ka taa nin na min bɔra duguba kɔnɔ e dɛsɛr'o la o jango ke e bɛ ɲɛ dɔ duguba kɔnɔ ko la e tɛ n sɔn sɛbɛn in ma mɔgɔ tɛ kosɛbɛ koyi wa tumu yɛrɛ b'a fankelen ne bɛ ka n fɛn cogo dɔ la k'a dun kuma si e tɛ falen denmisɛnniya jogo de b'i la ko ma taa denmisɛnnin Allahu akbar ɲama nin bila yen baasi tɛ ne tun nana segin na fiɲɛ bɔ ne bɛ taa Ala ka den sɔn hakili la koyi Azra. Tegne. Inti. Wallahi yi kan bo sen fla ta kamana. Oh, itna nga jido dina. Okay. Oh, na. Ya, ise ngana de. Mbora katansi na ya la sandula ni ko chama ni fa chama sido ko juwe ya la ni aha lima fen soro ina fa chama do imana boy fa chama na ka ta wari ni jamana werela Mira. Tu vas bien? Je vais justement c'est waouh, c'est de l'arachide comme ça. C'est de l'arachide seulement que vous cultivez ici? J'ai dit c'est de l'arachide cultivé ici. C'est tellement beau. Désolée, tu me vas rapporter. Ah non, c'est tellement beau. J'ai t'en fait. J'ai un nouveau goût fait aller bagarre de son ami là. On est allé 20 minutes à Arponi, Kanye donné, qu'on a quelqu'un. On a parlé. En colonie. Ah, ok. De la solution dans. Ni comment fait. Et voilà. Désolée vraiment, pardon. Nous sommes Romina. Nazara quand on est fond, donc je suis obligée. Comment là, nous sommes quoi côté quoi. D'accord. Nous sommes beaucoup de fonds. Solution à l'année quoi du coup tiens là depuis 2 minutes à la colonie là il y a n'est milieu original ya nous moi nous donc du coup là cachato nous dit moi ma ça fait un folo ayi on mo garis que soro on mobili kanye ni fene an yɛrɛ an y'o de fɛrɛ ta sisan ka sunkalo k'o bila ka taa duguba kɔnɔ yaasa u bɛ se ka taa an ka kamanagan n'an ka dusukasi fɔ jiko la cogo min. Ah, c'est bien. Oui, idée ɲuman ye sinon ne yɛrɛ tun bɛ n'aw ɲininka est-ce que n ka wulila k'a ɲɛɲini. An bɛ nin bɛɛ la e nana mun ɲini. Ko ne nana mun ɲini o. Awɔ. E tun bɛ ɲinɛ na an ye min fɔ ɲɔgɔn ye t'as déjà oublié. Ka min fɔ ɲɔgɔn ye. T'as une mémoire courte hein.
Là, j'ai oublié, c'est comment on s'était dit devant votre puits là-bas l'autre jour. Oui. Ne te regarde comment nous faisons. Ne affiche, ne comment ne fait. Il dit j'attends beleki, il donne ne J'ai dit, nous enyena na mi fo nyonyena. L'autre jour, et à la colon iranena. Enyena na mi fo nyena. Kolonda kuma, o ye kolonda di. Amena ko de kono ya. Ikulubena. Bien, je sais amena ko kono. Tasu, on a baralo. Eh Zedou, je te comprends pas là. Est-ce que c'est toi? Allah, kana moko jona ça. Attendez, est-ce que tu dors pas? Où est Fari Ouliladi? Mais l'autre jour, tout près, il y a Fonya Nakombo et Mousso Bibolo, Mamina Mousso Bibolo, Otara Dugubakono, il n'a Fonya Tuguni, comme le Mousso et Mom Mousso et Nere, il faut qu'il vienne de faire des bidons follow Neye. Tu m'as dit beaucoup de choses l'autre jour. Il n'aime. On est arrivé jusque là. Tu me chasses là? Qu'est-ce que... Oh. Je te comprends pas. Oh. J'ai tout puissant. Qu'est-ce que je fais pour mériter cela? Ah. Tu viens me frapper là? Oh, tu es un vrai blédard quoi. C'est vraiment difficile de vivre avec un bourgeois comme toi. Laisse-moi tranquille. N'importe quoi. Blédard que tu es. A kɛra di? Tantôt. Ne kumara fɛ. Tantôt ni dun bɔra Zedou fɛ sa o ka nakɔ la. Zedou ye ne gɛn sa fo ka wulu su ne na. Fo Zedou bɛ busan ta ne kama. Sisan Zedou ye kasa tɛmɛ a kɔnɔ wɔrɔ kan. Kɔkɛ. I ma kuma ye. Ne ko ne b'a fɛ ka e de ɲininka e ni Zeydu ka ko ne b'a fɛ ka dɔnni de faamuya la sabula aw ka tabiya tɛ kelen ye e bi Zeydu nɔfɛ ni na kanu de la wa walima I b'a fɛ ka yɛlɛ a la de sabula yɛlɛ ye fila ye dɛ yɛlɛ fɛ bɛ yen yɛlɛ nabi I kalannen don Zeydu ma kalan I lamɔna dugu min na ko Faransi Zeydu ma deli ka se Bamako I bi kan min fɔ a t'a mɛn Zeydu lamɔna ne de bolo yan kabini an ginini nka ni yɛrɛ min sigilen filɛ ne ka Bamako ye ɲa na o y'a sɔrɔ n dɔgɔmanin don kuma tɛ Zeydu ma n'a sɔrɔla I b'a fɛ ni kanu na walima I b'a fɛ ka tugu a kɔ k'a kɛ yogoro ye ka yɛlɛ a la dɔ fɔ ne ye ne k'a faamuya la. Tonton, ce n'est rien de tout cela. J'aime Zedou au plus profond de mon cœur, de tout mon cœur. Et bien, Haketonye, des Zedou fait ni na kanu de la, ba fait ni kunde la. Nta ko ka yɛlɛ a la. Sisan kɔni I kumara sinon I kun bɛ ka min fɔ n y'a faamuya I bɛ se ka taa a tɔ bɛ ne yɛrɛ de bolo sisan I y'a mɛn I bɛ k'i minɛ I bɛ se ka taa o tɔ lase Ayiwa n y'a mɛn a tɔ bɛ ne de bolo. Ok tantôt ne bɛ taa fɔlɔ. Tu ne ko Zeydu bɛ min? Denmuso bɔra k'a bɔra nakɔ la dɛ. Ayiwa o tɛ baasi ye
faliba tunnen don kabini kunu ma ye yaro e fana ma ye dɛ n bɛna Zeyidu bila ka taa fali ɲini nka ni denmuso in de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ awɔ ne de b'a f'a ɲɛna k'a ka taa denmuso in wele o ka taa fali ɲini ɲɔgɔn fɛ n m'an bolo jugu da i kan ni min bɔra o la i b'a lakali n ye Zeyidu ye ne dɔgɔnin de ye sin bila sin ta mɔgɔ si tɛna dugumakolo in kɔ kan min bɛ Zeyidu dɔn ka ne bɔ e k'a wele k'a fɔ ye ko ne k'a ka taa faliba ɲini wa a ka taa denmuso in nɔfɛ u ka taa fali ɲini ɲɔgɔn fɛ k'a kelen ka na taa dɛ i y'a faamuya n'i ka kuma faamu nin ko in yɛrɛ bɛ ka taa taabolo min kan ne dɔnko bɛɛ banna a ma se donko ko ma fɔlɔ e de kɔrɔtɔlen don ko in ma i dɔgɔkɛ wele i k'a fa ye sabula ni ne nana fa ye a bɛ sɔn ka kɛ baara ye dɛ parce que n dusu tiɲɛlen de don i den fɔlɔ e den fɔlɔ de den fɔlɔya ye tiɲɛ ye nka sira dɔw bɛ yen n'i y'olu yira den fɔlɔ la a kan ka taa o fɛ awɔ ni min fɛ ni min fa ye a ma deli ka ban o si ma wa n ye min f'i ɲɛna taa o fa ye dɔrɔn e k'a fɔ Zeyidu ye ko ne ko k'u ka taa falimusoba ɲini ka na ko n bɛna taa n ka dɔgɔ dɔw ta k'a ni denmuso in ka taa k'a ka teliya n bɛ t'o ɲɛfɔ sisan awɔ bisi babe nyana wa neko ka bi dugu jɛra man ka faliba yɛrɛ Salut les jeunes. a ka faliba ye depuis kuna sini ne y'a ye dan biɲɛ ninnu ka yiriba kɔrɔ ye o bɛ ne yɛrɛ n'a cɛ o den bɛ ne n'a cɛ aw ma bɔ ye wa ne bɔra yen ne ma ye fo n'i taara bɔ dugutigi ka so kɔfɛla in fɛ dɛ a tun bɛ yen fɛnɛ ne bɔra yen yɛrɛ de sisan ka n kunna yan kan fulakɛ ka wɛrɛda dun payi sɔgɔmaden na ne solila ka poyi ka babilen bila ka taa n ko ka taa yen fan lajɛ bari binburuburunin mun tun b'o ka yɔrɔ la n'a tun tilara dɔrɔn a tun bɛ taa yen nka a tɛ yen nɔ Zayidu o kuma yala b'aw bolo o la bi sa dɛ o de ye tagama da ye bi y'a tile fila de ye ala tɛ ka se ka nɔgɔ donni ka sababu kɛ faliba in tununi ye n kɔrɔ de y'i kanto ma o la sa ko n ka gɛlɛya cogo bɛɛ lajɛlen la ka don ni faliba ye so bi n tɛ baasi ye n tɛ n'a ka baro tiɲɛ an bɛ dɔ bɔ sira la i n'i ka tubabu muso bɛ ɲɔgɔn fɛ ça va Ça va. Yeah. On sigle men du nord là. Ji an bɛ ji ja an nana ji ta ka taa so nin de y'a ka ala ka foyi man di biyan wallahi ne kɔni sera ka min dege a ka kan o ye biyan de sali sɛbɛn yɛrɛ ne t'a dɔn o kɔrɔ ye min ye sali in kɔrɔ a b'a fɔ ko ale mɔgɔ caman faga ne taara n kɔrɔ ko k'i kana kun min na il y a du diable dans le champ. Oh, tu vois pas? Je croyais que c'était du diable. Jebin muso kisɛ ba in bɛɛ la ja yɛrɛ t'i la yɛrɛ
Israel fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ e mɔgɔ kan ka sɛnɛ de Yaudah. Oh, ini mesti kasih kan. Ini kira ini. Tasu. Itu sih nggak Espèce de bourgeois que tu Allah. Jandi, mungkin Hah? Yakli sigi sa yakli sigi jena tiga foyi de kɛ yan I siranna fɛn min ye n kɔnɔ n bɛ taa ta ka na n'a ye b'a lajɛ n kɔnɔ yan i ka n kɔnɔ yan I tɛ se ka taga ne to yan tu peux pas partir me laisser n bɛna yir'i la de denmisɛnninw b'a kɛ ka solo de kɛ kɔnɔ minnu b'u sigi sigi nin na kaba in na u b'a kɛ k'olu de bagabaga n'a ye I ka d'a la k'a fɔ ko jatila n bila non non je veux pas rester n bɛna yir'i la non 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 I c'est non I tɛ se ka n to ayi n kɔnɔ yan Dano. Je lui sais. Afin. Ibala. Kiguya ani faamuya ani hakili o b'anw de fɛ yan bamaana denmisɛnw de bɛ nin don ni kɔnɔw nan'u sigi walasa u kana kaba in kelen kelen bɛɛ tiɲɛ u b'u bagabaga ni nin de I kumacogo tun b'a jira k'a fɔ k'i ye musokisɛba ye nka ne y'a sɔrɔ I bɛ siran ne ye wulama taa n'importe quoi. Je suis fatiguée là. Je peux plus partir là encore. Attendez que je me repose un peu. Comme Ni sengina, ni tsega ta ora jambi. Fuye nga repose. Wallahi. Ne kɔrɔ tun b'a fɔ k'e kana ne kɔ fo ka diɲɛ wuli ne t'a dɔn e ne bɛ nin sira sugu tagama bi na o. Ne yɛrɛ ni bɔra ka foro min kɔnɔ ni fari bɛɛ bɛ ka ɲɛɲɛ nin. Misa a bɛ dumuni kɛ yɔrɔ o yɔrɔ e y'i bɛɛ lajɛ mun kɛra a bɛ min yɔrɔ o yɔrɔ ne y'i bɛɛ lajɛ hali bulon ninnu ka fali a tun bɛ tugu o kɔ I sigi kolo la taara ne taara sɔrɔ fɛnɛ sirilen don
mal au ventre. Hein? J'ai mal au ventre. Ne connais pas comme bonnet, comment on est boulot. À quel tour? Le connais de Vigantini. Il on a les misères à ça. Hein? Vous donnez la ordine. Hein? C'est ça. Et Jimmy. Hein? Non, je sais pas. Ma Jimmy. Attends, comment? Hein? Hein? Il nous a aimé. Il faut ça. Fais doucement. Hein? Oui. Oh. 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 Ah. Aïe. Oh. Oh. Aïe. Oh. Il faut ça. Comment est mon édou? Il voulait d'un coup de yang. Hein? Na na jonga le ni kasa lo. Nale. Ataka tema. Hein? Abi kete me don il voulait yang là. Ya salo ngata kete. Wore ko ne de balba. Abi kete don abi kete don. Apa kata? Oh, boleh gisi ke? Boleh. Dia mengauli. Ebe mun nada. Ha? Foi. E pulu je anda ko don abi kete don. Ebe ele lasa. Je t'ai eu. Avec les gars qui ont meilleur, n'est-ce pas? Je t'ai vraiment eu, mon pote. Eh, my goodness. Oh là là. Et t'es né de nous. Les miens, t'as qu'à pour faire un fait qu'on est né de nous. Tu sais, je me plais tellement que je ne sais pas quoi dire quoi. Et j'étais tellement contente tout à l'heure que tu me portes dans le dos. C'était tellement bon et tellement beau. Où est les gens on attend? Où est Kadmi ça? Il boule bon comment? Amani a notre quoi dire on a. Il va me refaire. Il va comment la gang qui t'a goûté ce gars-là. Tu me clignes dans le fait ça. Est-ce que tu m'as cligné? Est-ce qu'il y a un peu de on attend? Afflé. Je suis aujourd'hui que tu m'aimes. Mais bon là quand même ça. Qui veut le faire? Parce qu'il n'est qu'on a dit me là c'est ça. Et inquiétude c'est ça. Ça prouve que tu ressens quelque chose pour moi. Je suis tellement heureuse d'apprendre cela. On t'a dit que faut. Nana qui est la connaît qu'à Joro connaît tu connais bien fait. Les belles gamme sont là. Allez au before. Les vols qui bénéficient ça. Ah, que c'est beau l'amour. Oh. Qu'est-ce que je l'aime du plus profond de mon cœur. Attends-moi s'il te plaît.
Chari chale laga Asmai Kiu pegale laga Mete herara Hizami tilbilegi Oh kya hai ma mehra Pehla pyare Sajina Kya hai ma mehra Pehla pyare Surah pamatam Cari chale laga Sisa Asmai Ibado Kiu pigale laga namo Mete herara Hizami tilbilegi Dereka hedil sansa kamilegi Oh kya hai ma mera pehla pyare Ibado Sajina kya hai ma mera pehla pyare Ibado mina fɛn sa name sa hein Ibado fa suguya ka ca quoi. Donc tu me prends pour une folle? Ouais. Bon, au type balné non. Depuis nous n'avons pas mais nous faire venir là. Ibado Faire là là. Moi mi fi I Ibado kan I ka bana dogo quoi. Bana dogo ne tse ka furake. N'a sɔrɔ I bilara kana de kana furakɛli la ya Yala kanu ma nɔgɔlen don njarabi de bɛ ka bila nin bɛɛ la I ka di ne ye de trop o de bɛ ka bila nin bɛɛ la awɔ fa bɛ ne na kɛ e ka ko fa la ma nin bɛɛ Kadija I ba ye ne ka danaya mɔgɔba ye wa n ka maa bonya ba de ti a ka kan ni bana b'o denmuso la ne ka fɛɛrɛ kɛ a bɛ se ka kɛnɛya cogo min. S'il te plaît, épargne-moi tes mots là. Je sais pas comment dirais-je. Cesse de me dire que je suis folle quoi. Hein? Je suis au sérieux et puis tu es là à me dire que je suis folle. Eh Dieu, tout puissant, Dieu du ciel. Oh Dieu tout puissant. Ah, ne kɔni bɛ k'a f'i ɲɛna de bana dogolen tɛ furakɛ I y'a faamu wa? Bon non da S'il te plaît, encore, s'il te plaît, Name. Zaidou, I don't want qu'on vienne savoir ça. Je suis au sérieux. Je suis sérieuse là. Ni bon va savoir quand on me mana ça. Ne vais pas courir que moi n'y tout là. Il m'a dit diabète. I don't want qu'on vienne faire des. Et de quoi ne m'a qui bénéficie. Mais moi, de l'année dont tu as changé du jour au lendemain. Je sais pas quel mouche t'a piqué quoi. Ibado, ni a tourné les manas. Sabula, fin de ville, ne gourni goto et maçon goto. Quoi? Ne bima. Kadi, ni ne be kuma. Igan nazara kan boal. Mami me fait ka kiffe. Mami me fait ka tudiko. Mami me fait ka janya yirila. Ote kuma ni kanye, ite kami me. Abe do fara janya chegele ya kan ata fe. Nata te fe boala. Fe ya la tadi. E tate ni tate. Ok, ni famille. Famille ka etoro ne ka kola duro e ne ka nanzara ka foili. Ni ne be kuma ingela chugo bele ko boala. Ok. Problème pas là. Niami. Je te promets de ne plus te parler français. Oh. Désolé, désolé, s'il te plaît. Mais là, tu as yebi. Tu es dans la café tout. Mais tu es au bec. Voilà, ça va la allez, ne file là qu'à fond. À rectifier. D'accord. Il est dana. Il est dana. Il est dana. Comme il y a pas de journée, il y a comme mal au chien, mais il y a pas de chien. Oui, mais couvre la donne, mais il y a là, Inch'Allah, mais non force candidat.
kan f'i ye kuma bɛɛ i bɛ kan bɛ mɛn k'o f'i ɲɛna. Baasi tɛ an ka dɔ bɔ sira la yanni tile ka bin yaasa an ka fali ba ye maa bɔ kun o ka kɔrɔ ni yɛrɛ. O ye tiɲɛ mais an bɔlen kɔ yan i dalen b'a la k'a fɔ i tɛ ɲɛ kun kɔrɔ bilen i tɛ kumakalankolon fɔ ma bilen. N tɛ se k'o ladu ta i ye. Ne dun filɛ ka ladu ta i ye dɛ ne b'a dɔn ne ka nanzarakan fɔ o bɛ n joli la n tɛ se k'a bila mɛ n bɛ na n forcer k'a kɛ i fana k'i forcer s'il te plaît i deli la. Dalakan ye fɛn ba de ye an ka ɲɛnamaya jɔlan don wa an ka hadamadenya guloma don n tɛ fɛ ka dalakan fu ta i ye n tɛ se ka min waleya e ko ne ma sa k'i ye dalakan di ne ma i tɛ nanzarakan fɛn bilen hali sisan i bɔra k'a dɔ fɔ n tɛ fɛ n ka kuma ka kɛ kumalankolon ye o de la n tɛ se ka jɔ dalakan kun kɔrɔ nin wagati in na. I b'a dɔn i y'a ye sa i taara nanzara dugu la dɔrɔn i tiɲɛna an ka maakɔrɔ bɛ tilen ka yaala hali t'a dɔn k'u ye fɛn kɛ nin taama fitinin dɔrɔn fo ka diɲɛ nege b'i la. N y'a f'i ɲɛna n'i bɛ kuma ne fɛ bamanankan todunkan to nugu la. Awɔ n ko n bɛ se ka fɛn kɛ. I bɛ se ka mun fɛ? n bɛ se ka n jija. N bɛ se ka n jija. I bɛ se k'i jija. Tiɲɛ na i cɛsirilen don kosɛbɛ. Yɔrɔ o diyara n ye. Kadi e kɛra ne fɛ mun kama an ma ɲɔgɔn ye dɔn ma denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn kan kuma lamɔ ɲɔgɔn kan mun de b'a yira ne la k'a fɔ k'e tɛ ka ne nɛgɛ ka ne don jinɛ wotoro kɔnɔ. E bi ɲininkaliw yan. Ko e bɛ yɔrɔ min sisan a ka kan k'o ɲininkali k'i la o. Zayidu ne yɛrɛ t'a dɔn fɛn min na ne kɛrɛ fɛ n nana don ne dusukun n t'a dɔn kanu nin kɔni bɔra yɔrɔ min na n bɛ ala fo ala min ye ne k'i fɛ. Kadi i ye tiɲɛ fɔ diɲɛ ka kɔrɔ n'a tigi ye wa diya n ye o ye yeko fɔlɔ de ye diɲɛ tɛ dɔ yeko fɔlɔ ye kanu bɛ daminɛ ka di n'a laban ko o de baara kanu o kanu fɛn ba de b'a kɔnɔ teriya dɛmɛ sutura jigi balimaya kanu bɛɛ sigilen don nin kan n'i dalen don a la k'i tɛ n janfa. Ne dalen don a la ko n t'i janfa nka n bɛ layidu ta i la fo n t'i janfa nka ne saralen don i yɛrɛ ka yɔrɔ de ma bɛɛ de ka kɛwale ninnu tɛ ka hakililatigɛ fiyewu mun de la i bɛ nisɔndiya n kɔrɔ kuma dɔ la i bɛ ɲɛ kɔmɔkɔrɔlen dɔgɔya. I ye tiɲɛ fɔ ne y'a dɔn bi ko tigi wɛrɛ bɛ ne ka ɲɛnamaya la min tɛ ne yɛrɛ ne bɛ ka sɔmin sɔrɔ ko ne dusukun tɛ e ta ye bi ne dara la bi ko ci wɛrɛ bɛ hadamaden na min tɛ baara bɛɛ Kadi ɲɛnamaya kɔnɔna na bɛɛ n'i ka kɛta de don ngo mɔgɔ bɛ sɛgɛn diɲɛ ko de la n dara la bi i bɛ n fɔ hali n'a sɔrɔ i ma ne ka jaabi dɔn Kadija Fatumata a kɛra ne ma jigi ye ale de tun bɛ na nisɔndiya wagati min ma mɔgɔ tun b'a la ale de tun bɛ ɲɛji cɛ wagati min ɲɛji tun bɛ o denmuso o ye ne jeli de ye Kadija i ka di ne
ne t'i fali foyi la. Ini fɛn min ka kan i t'o f'i ye. Sɛgɛn min tun bɛ ne farikolo la sisan a bɛɛ de tun bɛ ka bɔ n na sisan i ye nin fana de don n na. Muso caman bɛ yen lɛn ani maloya o de b'u ka caman u ka diyaɲɛ tunu. Kadija an balakaw dara ni lɛn n'i ye diyaɲɛ sigi 100 sarada o 100 sarada 99 o de bɛ muso fari la 1 dɔrɔn de bɛ cɛ fari la. 99 in muso b'i poro a yɛrɛ kan k'a kuru a tɛ sɔn a ka don a la nka cɛ ka kelen mana na don o don diɲɛ bɛɛ b'a don a la. Muso i b'a ye muso caman ka kɛwale la u b'a yira cɛ la k'a fɔ min fɛ mɛ u yɛrɛ da t'a fɔ. N'i ye ta ye i y'a yira kɛwalew la i y'a yira i da fɛnɛ na i y'a fɔ fo k'a fɔ hakilina jumɛn de y'i bila o la? Ne kɔni bolo ne ye ɲininka n'i bɛ mɔgɔ fɛ i kana dogo a la i k'a fɔ a ye yanni k'i yɛrɛ tɔɔrɔ k'a dogo a fɔ a tigi ɲɛna a tigi ka k'i fɛ a kana k'i fɛ a fɔ a tigi ɲɛna walasa i dusukun bɛ lafiya. Jɔn wɛrɛ de b'e ka nin fɛli in seereya la? Jɔn wɛrɛ bɛ ne ka fɛli seereya la? Tanto bɛ ne ka fɛli seereya la a cɛ fɛnɛ b'a seereya la. I ye tiɲɛ fɔ Kadija. Tuma dɔw la cɛ bɛ fili ale bɛ dimi teliya la muso bɛ baara kɛ ni fɛɛrɛ ye wa timinandiya de y'a to muso ye kɔnɔbara kalo 9 k'a ta fo ka taa s'a jiginniw ma. O muɲu n'o sabali de y'a to muso 4 bɛ se ka sigi cɛ kelen kun. O sabali a n'o barika de y'a to muso bɛ se ka kɔnɔya tan kɛ. Wala ma fɔ ko muso ma k'u ni ci. Bi ne dara la ɲɛnɛma o ɲɛnɛmaya ni muso t'a la ɲɛnɛmaya tɛ yen. Kadija i ka di ne. Kani foyi da la e kelen ka ne ka kanu foyi da la sisan k'a jira ne na a ye mun de k'i la? Kadija ma foyi kɛ ne na fana kɛra nisɔndiya ani wasa ye. Ne diyaɲɛ mɔgɔ mana na hali t'i ta ne kanuba mana na hali t'i ta. Jaa i se dɔnkilida la. Awɔ solo gɛnyɔrɔ la an bɛ dɔnkiliw da k'an yɛrɛ la nisɔndiya bagan gɛnyɔrɔ la dɔnkili de y'an teri ye o de y'an fɔɲɔgɔn ye. N tɛ diya ɲɛ la ka di mana na hali t'i ta ne diyaɲɛ mɔgɔ bɛ yan hali t'i bɔ ne kanuba bɛ yan hali t'i bɔ n tɛ diya ɲɛ la ka di mana na hali t'i ta. Non jara trop. Nin taara fo Nina. Je bɛ se dɔnkilida la tan ne. I se dɔnkilida la wa i kan ka di han? An kɔni ma timinandiya dɔɔnin. O diya n ye kosɛbɛ. N tun y'o de f'i ɲɛna n bɛ segin k'a f'i ɲɛna. N ko min y'i dege ko caman na i tɛ ko minnu dɔn min y'i dege olu la n'Ala sɔnna ma ne yɛrɛ fana tɛ ko minnu dɔn u bɛ ne dege o la wa ni caman bɛ n bolo n fana bɛ n'o de ye k'i dege o la n'Ala sɔnna komi n ka ɛnu dɔnkili ninnu o n'a ɲɔgɔnna caman. Baasi foyi t'a la ni fɛn fɛn ka di ye ne bɛ don o da de fɛ. Ne sewalen don bi sa. Ne yɛrɛ sewalen don. I bɛ fɛ an ka to nin yɔrɔ in na yan an kana bɔ yan bilen.
Ma bo mo ko ni yere. Ko ye tiɲɛ Bigirana. e kuni y'o ye fɛn dɔ b'i da ka dun nka i welekun ye min ye e ɲɛ tɛ nin na nin ye jɛtura de sen n'o ye tan n'a fɔra ko jiko jɛlɛya banna san musumusumi min nana jɛtura in de b'a la k'an ka fɛnkɛ bɛ yuguba yuguba ne k'u bɔ k'u bin i bɛ fɛɛrɛ kɛ su in na i bɛ n'i da yan k'a kɔnɔ a bɛ bɔ Bakari ninnu ni Sule ka forow ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a sen n'o tagama foyi i jɛlɛya su in na i kana n'a jɛ dɛ n kɔrɔ tɛ baasi ye nka ne ka kisɛ de bannen don o tɛ baasi ye o i tila i bɛ taa fɔ tu ɲɛna ko n ka warimisɛn min b'a bolo a k'a d'i ma i ka taa 12 den 2 san baasi t'a la o t'a ɲɛ ayi su in na bɛɛ i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'an ka dayɔrɔ labɛn yan n kɔrɔ jamusa ani tile a ye di ko baasi t'i la ɲɛma Seyidu o ɲa ye yan hɛrɛ tile la kɔri baasi t'i la bese y'i bolo dɛ an bɛ taa fɛlɛ bɔ an bɛ taa ɲaga a ye ma ne yɛrɛ labɛnnen i yɛrɛ sɛgɛnnen don dɔɔnin n'o tɛ i yɛrɛ kun na taa n hakili jigin kɔrɔlen dɔɔnin na sa ne bɛ ka taa tu ko ne bololankolon sera yan k'ale ne ka da so fɔlɔ ayiwa ala ka kɔngɔ ja aw la a y'aw cogo d'aw yɛrɛ la dɛ aw kana na t'aw bolo don wo kɔnɔ baasi t'a la y'a dɔn aw ka totogo de tulon ye baasi t'a la n b'a la ka sɛbɛ de fɔ aw kana t'aw bolo don dingɛ kɔnɔ dɛ baasi muru ne yɛrɛ tun bɛna f'i ye sa aw kɔni ayiwa ala ka kɔngɔ ja ala ka wula yɛrɛ da a y'aw janto ɲɔgɔn na hɛ nɔgɔ e yɛrɛ bɔra dugu jumɛn ne bɛ bɔ Mɔnzɔnbugu Mɔnzɔnbugu tiɲɛ yɛrɛ la Mɔnzɔnbugukaw ye maa ye bɛɛ ni kelenya b'aw fɛ dunala dɔ bɛ yen wa hɔrɔnya bɛ yen nin ye i tatɔla ye Fanjɔ n bɛ fɛ ka taa duguba kɔnɔ ci la duguba kɔnɔ ci la o tɛ baasi ye ne tun ye tile 2 kɛ Mɔnzɔnbugu ne tun bɛ Jamusa ka du kɔnɔ Jamusa yɛrɛ fɛ yen Jamusa yɛrɛ a bɛ yen awɔ a bɛ yen nɔ basi foyi t'a la o ɲana a dɔgɔnin don a dɔgɔnin fana bɛ yen kɔri basi t'aw la basi foyi t'u la alhamdulillah a yɛrɛ ye denkuranin sɔrɔ kɔsa in na tabarikala ala k'a balo min f'i ye nɔgɔ ɲumanya tɔnɔ tɛ ban dɛ n'i ye ɲuman kɛ hali ni e m'a tɔnɔ sɔrɔ i bɔnna dɔ b'a tɔnɔ sɔrɔ sabu bamananw ko ten ko n'i ye danfɛnjugu dan n'a ma falen i ɲɛna a bɛ falen den ɲɛna dɛ o ye tiɲɛ wa a b'o cogo kelen na n'i ye danfɛn ɲuman dan hali n'a ma falen e yɛrɛ ɲɛna a bɛ falen den ɲɛna walima i mɔden ɲɛna o ye tiɲɛ aw ye ɲumanya min kɛ ne ye wala n tɛna dugu i la bilen kabi dugu jɛra ne sigilen bɛ yan siratigɛlaw kɛn bɛ ka sira tigɛ an na maa si tɛ ka sira in kɔ taama bilen nin sira in tɛ boli mun dun sen fɛ bingannikɛlaw de bɛ sira in fɛ bingannikɛlaw awɔ ne sigilen bɛ yan kabi dugu jɛra n bɛ k'a jira mɔgɔw la ka sira ko fɔ mɔgɔw ye o kan ka taa sira min fɛ ɔ ni ne ye n yɛrɛ dɔ ye ka ban ɲɛ dɔ i kan ka taa sira min fɛ ne kan k'o jiri la dɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la o bɛna diya n ye kosɛbɛ i bɛ bɔ nin fɛ i bɛ bɛlɛbilen ta bɛlɛbilen bɛ fara 2 ye i bɛ taa i numankurun ta in fɛ sira bɛ bɔ siraju 2 ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ o sira kelen minɛ fo ka taa bila i bɛ siraba min kɔ la baasi tɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la nin diyara n ye wa ala k'i sara amina ne bɛ dɔ bɔ sira la fɔlɔ baasi tɛ ayiwa ala ka se ni ɲuman ye komi n ka fɔ an b'a
e be fɛ k'a yira ne la de ko an ma dɔ wɛrɛ sɔrɔ ne kɔnɔ kelen ko k'i bɛ ɲugu la wa Zayidu wa ɲɛ b'a la musonin kolo kɔni tɛ maa sutura kuma si e kɔni b'a dɔn pɛrɛ i kɔrɔkɛ ka dumuni ko ka bon o ye tiɲɛ kɛ nka don min na ni caman bɛ sɔrɔ n'a ye kelen min sɔrɔ bi an k'o lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛ kɛ nin ka dɔgɔ tɛ jɛ tiɲɛ n'i dun t'a fɛ i t'a to ne k'a di ɲɛma ma ɲɛma n'a ka t'u ka so ayi dɛ a to yan nɔ a den kelen an b'a fɛsɛfɛsɛ an cɛ ale ma fɔlɔ de la fiyewu a ma fɔlɔ de la i ka jugu i kɔrɔkɛ muso in ma dɛ baasi t'a la n bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a kan tigɛ k'a jeni yaasa i ka ɲɛɲini a la joona n y'a mɛn problème t'a la baasi tɛ ɲɛma an t'ale n'an ye mangoro mu fila sɔrɔ yan'an ka tila o baara la ɲɛma ye k'a kɛnɛ kan dɛ a bila tan n bɛna sɔrɔ sɔɔni i b'a lajɛ Zayidu o tuma e y'a kɛ cogo di ka